Nin ye an ka podcast sen da ɲɛko 107nan ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nataniyali Danbele fɛ. Bi sibiri mɛ kalo tile 10 san 2025 an ka bi verset kalanta o bɛ bɔ Efesikaw kitabu la. Efesikaw kitabu sura 5 verset 22 ani 25. An bɛ a kalan. 22. Musow, a ye kolo aw yɛrɛw cɛw ye i ko anw bɛ kolo matigi ye cogo min na. 25. Cɛw, a ye aw musow kanu i ko Kirisa ye Egilizi kanu ka a yɛrɛ di a kosɔn cogo min na. Kitabu bɛ sumali kɛ ka da kɛɲɛ guwa kɔnɔ. Cɛw welelen don ka ɲɛminɛli kɛ kanuya ni saraka kɔnɔna na. I n'a fɔ Kirista ja. Musow olu welelen don ka u cɛw dɛmɛ ani ka u bonya yɛrɛmajigilenya kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni wajibiya ye ani ni ta fanfɛla fana na. I n'a fɔ Egilizi ja. A tɛ i n'a fɔ dɔ ka bon ni dɔ ye wala dɔ bɛ dɔ kan. Nga sankolo la cɛɲaw fɛnw bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ walisa ka guwa ɲuman sigi, guwa barikama min ye duba sɔrɔ ani min falen don hɛra la. Welewele kan an ka delili kɛ an ka guwaw ye walisa cɛ kelen kelen bɛɛ ani muso kelen kelen bɛɛ ka se ka a jɔyɔrɔ fa ni Ala ka nɛɛma ye. Ka keleya ɲini, ka ɲɔgɔn bonya ɲini ani jɛ ka delili ka o ɲini guwaw kɔnɔna na. Jijali ye nin ko guwa o guwa min sigilen don Kirisa kan o ye seereya ɲɛnama ye nin diɲɛ kɔnɔ. Bɛɛ kelen kelen ka i jɔyɔrɔ ta ni kanuya ye walasa Ala ka hɛra o ka bila baara la an ka guwaw kɔnɔ. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery Park yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.